ni mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fatura ka sabu kɛ funteni bonya kojugu ye ni ijiden minnu tun talen don iji kɛnɛ kan camanba de banana digidigi dɔ senfɛ nin kɛra ciladenkulu dɔ ka laseli ye a ye a fara kan k'a fɔ ko maa minnu fatura o kɔni hakɛ ma se ka dɔn ko dɔgɔtɔrɔso min filɛ nin ye u ka sigida almuyazin na magan ko o su marayɔrɔ kɔni falen don Jordani jamanaden mɔgɔ 60 ɲɔgɔn bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen fatura nin kasara in senfɛ i n'a fɔ ciladenkulu dɔw fɛnɛ y'a lase cogo min na ka tɛmɛ mɔgɔ fatuta hakɛ kan min tun jatira ka kɛ mɔgɔ 41 ye ka kɔn Haman fɛ a mɔgɔ fatulenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan hakɛ sera mɔgɔ 577 ma min kɛra ɲina iji senfɛ magan fan camanw fɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛra AFP ka kunnafonidilaw fɛ ciladenkulu dɔw ye a lase k'a fɔ ko su 550 ɲɔgɔn de bilala ka taa almuyazin o su marayɔrɔ la yɔrɔ min lakodɔnnen don ni furew marayɔrɔ ye magan dugu kɔnɔ iji o min jatilen don silamɛya jɔsen 5 fɛ n'a bɛ kɛ san o san alisilamɛw fɛ k'u kunda magan kan walasa ka se ka taa u ka diinɛ batow la kimɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni bato min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 ni a jatilen don i n'a fɔ alisilamɛw ka bato belebeleba diɲɛ kɔnɔ ɲinanta kɔni taabolo kɛra gɛlɛyaw kan ka sabu kɛ funteni barika bonya kojugu ye Arabi Saoudite o jamana kan a ijiden fanbaw caman de tun bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw kan n'o kunnafoni dɔw dira saudiyanw ka cakɛda so fɛ min ka baaraw bɛnnen don jateminɛli ma n'u y'a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen labila kabiri mɛkalo waati kunnafoni minnu senfɛ u tun y'a yira ko camanba de bɛna fara funteni hakɛ kan ɲina iji waati ko n'o bɛna kɛ fu ani tɔrɔmɔɲɔ 4 degré Celsius la wa ko n'o jateminɛlen don san 10 o san 10 k'a fɔ ko o waliya kelen in de bɛ kɛ ɲina hijidenw minnu sera magan dugukolo kan hakɛ sera mɔgɔ 1,000,000 ani tɔrɔmɔɲɔ 8 ma 1,000,000 ni tɔrɔmɔɲɔ 6 olu bɛɛ bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka taa magan dugu kɔnɔ i n'a fɔ magankaw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min u y'a yira o senfɛ ko san o san k'a ka ca ni mɔgɔ ba caman ye ijiden kunda min bɛ fara mɔgɔ hakɛ kan ko minnu fanba bɛɛ lajɛlen dɔw bɛ taa magan dugukolo kan ka sɔrɔ visa tɛ u ka bugulatigɛ gafew kɔnɔ o min bɛ se ka olu bali ka bila yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenw na i n'a fɔ sumaya baara bɛ yɔrɔ minnu na n'o bɛ wele ko installation climatisée n'o bɛ yamaruya Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka di ijidenw ma ciladenkulu dɔw ɲiningalen kɔfɛ AFP ka kunnafonidiso la ko ijiden minnu bɔra Egypte jamana kan ka taa magan ɲina iji kɛnɛ kan k'olu ka mɔgɔ fatuta de hakɛ cayara kosɛbɛ baw k'a mɔgɔ fanba tun bɛ yen yamaruya sɛbɛn tun tɛ u bolo ka ye iji kɛnɛ kan fɛn min ye jamana wɛrɛ taw ye maa minnu ni olu ye sɔrɔli kɛ ni olu fatura ɲina iji senfɛ o jamanaw jati la Tunisie, Indonésie, Iran ani Sénégal jamanadenw de yera minnu fatura ɲina iji kɛnɛ kan kosɛbɛ